Absimilai malaktika don kibaru kenega bi kibara mambolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko bɔgɔda jɛkulu dɔw kama n'olu ka baara kɔni kun ye ka finitigiw ka marifaw kɔni ta ani ni ko olu feere ayiwa kibara min sera ma o y'a yira n'a ka fan ye ko sibiri don octobre kalo tile 12 kɔnɔna na ko nin yɛrɛ ye maa dɔ ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Temere ye ni ale yɛrɛ ye finitigi ye n'a sigilen don Sevare ko a yira ka fɔ ko ale kɔni nɔ bɛ marifa suɲɛ dɔw kɔni na ko nin kɛra tuma min na ko ale yɛrɛ kɔni kun ye mobili dɔ kɔni kɔnɔna fa marifa 100 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ani a ɲɔgɔnna caman ko ale kɔni bɛ na kunna bɔ ni nin ye ko ka taa ni k'u feere tuma min na kɔni a ye ni baara kofɔlen kɔni bɔ kɔni kɛra a kalama tuma min na bɔ kɔni kɛra a kalama ale kɔni bolila ka taa ka mobili kɔni ni marafafɛn ninnu kɔni to yen tuma min na finitigiw kɔni bolo dara ni minɛn ninnu kan o kɔni y'a yira ka fɔ ko ni kɔni kun ye baara ye baara min kɔni n'o kun ye tiɲɛni ye ko sabula ko yamara kɔni tun tɛ ni makofɔlen bolo ka nin fɛn ninnu labɔ ko nka a y'u labɔ ko o b'a yira k'a fɔ ko a kun ka t'u feere de kɔni kɛra a yira k'a fɔ ko don tɛmɛn'o kɔni na ko a y'a ɲɔgɔnnaw kɔni kɛ wa ko olu kɔni bɛ taa ko marifa 400 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ani kɛlɛkɛminɛn wɛrɛw ko ale kɔni ye o labɔ ka min k'o feere ayiwa an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni makofɔlen kɔni ale kɔni kun y'a lajɛ k'a fɔ k'a bɛ boli ka taa a kɔni kun taara Burukina la u kɔni ye ni makofɔlen minɛ Burukina jamana kɔnɔna la u kɔni nana n'a ye a nɔ la an bɛ yɔrɔ min na ko bi ale kɔni bɛ faamaw ka bolo kan ani kelen min kan o bɛ d'a kan ayiwa hakilina jiginna an b'a yɛrɛ la kabini dɔgɔkun jan tɛmɛnen a bɛ tile 15 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ a yira k'a fɔ ko min ye Mopti yɛrɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna ye ko marifa dɔw kɔni tununa ko min yɛrɛ ye finitigi dɔ ye k'ale tɔgɔ ye Lasina Keyita ye ko ale de tun bɛ nin yɔrɔ marifaso in kɔni lakɔlɔsili la ko a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye marifa dɔw labɔ ko ka taa n'o ye maa an bɛ yɔrɔ min na bi ni makofɔlen kɔni tɛgɛ ma d'a kan nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ finitigi dɔw kɔni bɛ yen nɔ n'olu ye finitigi ye minnu kɔni bɛ jamanakuntigi lakana ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ko ale ni tora binkani wale dɔ kɔni fɛ ayiwa kibaruyaw sera ma o y'a yira n'a ka fɔ ye ko ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kari don sɔgɔmada fɛ joona fɛ ni o nɛgɛ kanɲɛ 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ wagati la ko nin yɛrɛ ye maa ye n'ale yɛrɛ tɔgɔ kɔni ye Dawuda Sanogo ye ko ale yɛrɛ ye finitigi ye finitigi minnu bɛ yen nɔ minnu ka baara bɛnnen bɛ jamanakuntigi lakɔlɔsili kama tuma min na ale kɔni tun bɛ nin baara in kɔni na ale wulila k'a bɛ taa a ka so ni ka taa a lafiya dɔɔni jani a ka baarakɛ heure kɔni cɛ wa tuma min na ko nin makofɔlen in kɔni bɛ ka taa a ka so taga la ko min yɛrɛ ye Kati ani Bamakɔ kɔni cɛla ye ni kin dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Samɛ ko banbagatigiw kɔni sera ale ma ni ka mugujugu kɔni cɛ a la ni ka taa n'a ka bolimafɛn ye an bɛ yɔrɔ min na bi kun jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ a la nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin makofɔlen in kɔni ka saya kun bɛ kɛ a ka bolimafɛn de nɔ ye ko min yɛrɛ ye moto zone ye ko olu ka baara de bɛ sɔrɔ nin baara kɔfɔlen ye a sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'o da o kulo kan ayiwa kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko ɲɔrɔji sahɛli fan fɛ a yira k'a fɔ ko kɔnɔ dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ ɲɔ dun ko olu kɔni ka tiɲɛni barika bonyana yen yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na kibaruyaw sera ma o y'a yira n'a ka fɔ ye ko OPV ni ale yɛrɛ ye cɛkɛda ye min sigilen bɛ suman foro kɔni lakanali kama an ka jamana kɔnɔna la olu kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko nin ye kibaruya kɔni ye min yɛrɛ ye olu kɔni kɔnɔna gan kosɛbɛ ko sabula ko nin ye kɔnɔw ye kɔnɔ minnu bɛ yen nɔ n'u kɔni bɛ taa mɔgɔw ka sɛnɛfɛnw kɔni dun ka tiɲɛni na don ko o yera Ɲoro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Jara ale yɛrɛ ni Ɲerere mara la o hukumu de kɔnɔna na ni makofɔlen ninnu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ni kɔnɔ ninnu ye ko u ka tiɲɛni kɔni ma bonya kosɛbɛ Jara yɛrɛ dugu kɔnɔna la ko sabula ko minɛn dɔw bɛ olu bolo minnu bɛ kɛ sababu ye ka ni kɔnɔ suguya ninnu gɛn ka bɔ maaw ka forow kɔni na ko o hukumu de kɔnɔna la olu kɔni taara se nin dugu fɔlɔ in kɔni na olu kɔni ye u ka baara kɛ yen dugulamɔgɔw kɔni sɔnna nka min yɛrɛ ye Ɲerere ye ko yen dugulamɔgɔw kɔni ma sɔn walasa u k'u ka baara kɛ ko sabula ko n'an y'a ta k'a lajɛ ko olu ka baarakɛminɛn in kɔni ni a bɛ kɛ dugu kɔnɔ ko aw bɛ dɔgɔkun 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni kɛ bɛɛ bɛ bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ko o hukumu kɔnɔna na ni makofɔlen ninnu kɔni ma sɔn tuma min na kɔni olu kɔni ma sɔn ko tiɲɛni kɔni tɔ kɔni bonyana ko sabula min yɛrɛ k'a fɔ olu kun ye yɔrɔ fɔlɔ min kɔni kɛ ni olu kun ye fura kɛ yen nɔ walasa kɔnɔ ninnu kana se ka segin ka na ko kɔnɔ ninnu seginna ka taa nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ka fɔ ka taa tiɲɛni kɛ ko ni dugu 2 ninnu na sisan o kɔni bɛ yen nɔ ko wa ko tuma o tuma duguladen ninnu kɔni bɛ bɔ ka taa kɔnɔ ninnu kɛ ko nka ko u y'a yira k'a fɔ fana ko o kɔni tɛ fɛɛrɛ ye kɔnɔ ninnu ma ko sabula ko n'u bɔra yen u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi kɔni ko a tiɲɛni kɔni tɛna bonya kosɛbɛ nka u kɔni bɛna tiɲɛni kɛ nka an bɛ yɔrɔ min na bi min yɛrɛ ye OPV ni ale ye cakɛda ye minnu bɛ foro kɔni lakɔlɔsi olu kɔni bɛ maaw kɔni wulila Bamakɔ k'u kunyanfi nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kan u ni baara min kɔni ka kan u kɔni bɛna t'o kɛ walasa ni kɔnɔ ninnu bɛ se ka taga bɔ ni makofɔlen ninnu ka yɔrɔ la cogoya min na
ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ duguma kalanso maa minnu n'olu kɔni ye ɲɔgɔndan kɛ n'olu dɔw kan ka taa sanfɛ kalanso na ko hali bi olu kɔni ka jaabiw kɔni ma bɔ fɔlɔ ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko ni makofɔla ninnu kɔni bɛ kɔnɔni la hali bi ko a kun yirala k'a fɔ de ko kabini octobre kalo tile 15 kɔnɔna la ko ni makofɔla ninnu kɔni ka jaabi bɛ bɔ ni an b'a fɔ o jaabi ninnu ma orientation n'o ye fɛn min na maa minnu ye ɲɔgɔndan sɔrɔ n'olu kɔni kan ka taa sanfɛ kalanso na olu ka se k'u taga yɔrɔ kɔni dɔn ayi bi an b'a yira k'a fɔ ko ekɔli kɔni taara a bɛ kalo 1 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ayiwa hakilina jiginna an b'a yira la min yɛrɛ kɔni ye minisiri min sigilen bɛ kalanko hukumu kɔnɔna la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni jaabi ninnu kun ka bɔ nka o yirala ka yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ko baaraw kɔni gɛlɛya dɔw donna baaraw kɔnɔna la ko o de to ni jaabi kɔni ma bɔ nka ko don n'a nata la ko jaabiw kɔni bɛ bɔ ko a tɛna mɛn tuguni k'a sɔrɔ jaabiw kɔni ma bɔ ayiwa an b'a yira k'a fɔ minnu kɔni b'u bɔ jaabi kɔnɔ olu kɔni bɛ taa kalanden 98 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ o 98 kɔni bɔ ɲɔgɔn na a yira k'a fɔ ko 190 ko olu kan ka taa min yɛrɛ ye gouvernement ka kalanso ye k'olu kan ka taa yen wa min yɛrɛ ye 1800 kɔ ko olu kɔni kan ka taa kɛnyɛrɛye kalanso la nka an bɛ yɔrɔ bila ko bi jaabiw kɔni ma bɔ fɔlɔ wa an b'a yira k'a fɔ ko ni makofɔlen ninnu kɔni sigilen kɔni bɛ k'u ka jaabiw kɔni kɔnɔ ayiwa an balimaw ni ne tun ye kunnafoni ye ka da o tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la